An balimaw ani ɲantuma bi kibaruya b'an bolo k'a lase aw ma bi o de ye ko brevet technicien BT1 ale ni BT2 ni o ye examen ye o kɔni o daminɛ an ka jamana kɔnɔ kabini kunun kunnafoni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ɲina kɔni ekɔliden 30,000 ani 9,000 ani kɔ olu de kɔni bɛ nin examen in ko kunna k'a kɛ n'i y'a jateminɛ kɛ ekɔliso minnu kɔni faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka se ka nin organiser ni a bɛ f'o ma ko centre ko o kɔni o bɛ t'i da fo 200 ani 70 la olu kelen-kelenna bɛɛ kɔni salle minnu b'a kɔnɔ ko o kɔni o bɛ taa fo 1,000 ani 400 ani 93 ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira u la k'a fɔ fɛnɛ ko Kidali dugu kɔnɔna na furancɛ tɛmɛnen mɔgɔ 30 kɔni ko o de nin tora kɛlɛ la kɛlɛ min kɔni o donna tamasɛkiw ni ɲɔgɔn cɛ olu de kɔni karila ɲɔgɔn na ka d'a kan olu kelen-kelenna bɛɛ n'u ka kɛlɛkɛbolow bɛ yen o kɛlɛkɛbolo ninnu kunnafoni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu de kɔni sen bɛ nin ko ninnu na société civile ni o ye Kidali jɛkulu ye minnu tɛ militaires ye ani faamaw yɛrɛ fɛnɛ tɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin ko in ko population yɛrɛ fɛnɛ senba t'a la kosɛbɛ fo k'a d'a kan ko min ye kɛlɛbolo ye k'olu de ye a ko bɛɛ kolokolo nka kɛlɛbolow ka yɔrɔ la olu kɔni kelen-kelenna bɛɛ b'a fɔ ko dɔ in de nɔ don nka ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la hali bi min ye nin ko in yɛrɛ kun yɛrɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko Moritani jamana kan maliyɛn 120 ni olu bɛ yen kaso kɔnɔna na kunnafoni kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni an ka jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiriso min bɛ maliyɛn de l'extérieur ni o ye kɔkanna maliyɛnw ye o ka ko ɲɛnabɔ ko kɔni ni Moritani jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ kuma la cogo min na ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ ninnu kɔni na u ka bila ka na Bamako Mali la yɔrɔ la u bɛ se ka na u ka prison tɔ kɛ cogoya min na kunnafoni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni maa minnu bɛ Moritani ko u kɔni minɛna k'a d'a kan ko dɔw ye mɔgɔ faga wa dɔw sen bɛ drogue ko ŋanamu la ani kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ aw ka kulomajɔ la